Araba avril kalo kile 28 san 2021 aw minnu bɛ ka filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'aw ye fo aw sigiyɔrɔ la ni aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen Mali Kibaru jabarani kan aw bisimila. Gouvernement ye lasumuni kɛ ka ɲɛsin sɛbanani ma Mali kɔnɔ gafe dɔ kɔnɔ min tɛgɛnɔ bilala ntɛnɛndon avril kalo tile 26 san 2021 Baganmara ani mɔni minisiri y'a jira ko sɛbanani yera Kati, Sikaso ani Bamako samarayɔrɔ la o siratigɛ la gouvernement ye fɛɛrɛ teliman dɔ dabali tigɛ n'a waleyali kofɔ bana in kunbɛnni kama o de hokumu kɔnɔ a b'a ɲini sɛtigiw fɛ sɛ fɛn o fɛn mana sa u ka kunnafoni lase bangan dɔgɔtɔrɔw mara ɲɛmɔgɔ ani politikitɔn ɲɛmɔgɔw ma minnu ka surun i la. O tɛmɛnen kɔ kulu min bɛ wele nazarakan daɲɛsurun na collectif des victimes du délestage de l'électricité u ye u wele bila ko wulikajɔba bɛ u bolo alamisa nata avril kalo tile 29 Bamako ani jamana fan bɛɛ ka ɲɛsin kurantigɛ banbali ma jamana kɔnɔ ni kunnafoni dira u ka lajɛ dɔ senfɛ min kɛra kunu tarata avril kalo tile 27 bourse de travail la Bamako. Mali sɔrɔdasiw ye kojugubakɛla 26 faga ani ka kɛlɛkɛminɛ caman minɛ u la alatona ɲɔnɔ cercle la. Mali sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ ye laseli kɛ ntɛnɛndon avril kalo tile 26 k'a jira ko kɛlɛbolo min bɛ wele kɛlɛtigi o porokotora kojugubakɛlaw ka jan dɔlen dɔ la avril kalo tile 24 sabara banba ɲɔnɔ cercle kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw kɛra ka kojugubakɛla ninnu dagayɔrɔ dɔn o de kɛlen avril kalo tile 26 Mali sɔrɔdasiw cunna u kan ka kojugubakɛla 26 faga k'u ka mobili kelen tiɲɛ ani ka kelen ɲuman minɛ u la ani marifa caman. Mali baarakɛlaw ka jɛkuluba min bɛ wele nazarakan daɲɛsurun na UNTM k'a b'a fɛ ka tile 4 baara bila boloda ka daminɛ mɛ kalo tile 17 nata ka se a tile 21 ma ko wa baara bila wɛrɛ bɛ tugu a la n'u ka laɲini ma bɔ a sira fɛ u ye nin gafe in bila foroba baara ani baarako minisiri ka tabali kan ntɛnɛndon avril kalo tile 26 san 2021 o waati kelen na an b'aw ladɔnniya ko min ye kɛnɛya tigilamɔgɔ ye olu ka tile 10 baara bila bɛ senna halisa. N'an taara kɔkan kibaruyaw la an b'aw ladɔnniya ko nansara saba fagara kojugubakɛlaw fɛ Burkina Faso kɔrɔ yan fan fɛ Espagne faamaw de fɔlɔ ye laseli kɛ k'a jira k'u ka jamanaden 2 ɲɛnatununa Burkina Faso kunu tarata avril kalo tile 27 san 2021 bin kɛra u kan Faba Gourma ani Bama donso minnu bɛ sogow faga k'u feere u tun bɛ munumunu salo la kungodaw la k'olu ɲini Irland jamanaden kelen ani Burkina bɛ kelen fɛnɛ tun bɛ mɔgɔ ɲɛnatununnen ninnu na nka kunnafoni labanw y'a jira ko Espagne jamanaden 2 ani Irland jamanaden olu fagara. Nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw la an b'a fɔ Ala ka bɛn ni lafiya sabati Mali kɔnɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ la ni kɛnɛ kelen kan.